Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An bi mɛn kalo tile 20 na bi san 2024 an balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ntɛnɛndonya in na limanaw aw minnu tilala k'aw sigi ka an kɔnɔ walasa kunnafoniw bɛ se ka lase aw ma an b'aw fo dantɛ foli min na an b'aw fo a ka don o don timinandiya la k'an lamɛn ani k'an filɛ walasa ka se ka jamana kunnafoni k'o di aw ma o kumana min ye kunnafoni sɛbɛnw ye olu de kɔnɔ kuma bɛ lakale ni waati in na k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw kunnafonidilaw ka wulikajɔ olu de bɛ jamana kunnafoni fasiri ka sɛbɛn nazarakan na gafew kɔnɔna la o kuma anw ta ye ka gafe ninnu yaala k'u fara ɲɔgɔn kan ka n'an sigi k'o lakale aw ye bamanankan na limanaw walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na jamana kunnafoni la minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso awa minnu fana bɛ k'an lamɛn Canal Plus sanfɛ numéro 589 arajo joliba bɛ sɔrɔ yen nɔ limanaw ani an ka page Facebook n'o ye Joliba TV News ani Joliba FM fo ka taa se an ka page YouTube ma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ yen na aw danse dɔgɔkun daminɛ ye bi ye an bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ an'a karama ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ yen na aw danse limanaw gafew bɔra gafe minnu bɛ yan nɔ o bɛ tali kɛ Nouvel Horizon le soir de Bamako le Républicain ale bi yan le Challenger ale bi yan min ye les Échos welewele ale fana bi yan nin fasiridi sɛbɛn damadɔ ni waati kɔni ma an koro an bɛna lajɛ ka nin bɛɛ lakale aw ye jamana kunnafoni de b'a kɔnɔna la kumana an b'a daminɛ ni min ye joona o ye Nouvel Horizon ɲɛdankura ale kumana limanaw fasiridi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko silamɛw ye fara ɲɔgɔn kan belebeleba dɔ kɛ min bɛ nin waati in kofɔ juma tɛmɛnen yɛrɛ la yɛrɛla k'a fɔ nɛnijugu minnu bɛ ka taga ɲɛsin diinɛ ma n'o ye alisilamɛ diinɛ ye awa ko Bamako misiriba kɔni fara dɛbɛ o kɛra juma tɛmɛnen in na min ye alisilamɛw ka tɔnw ye olu caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ awa ni jɛrɛ in kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko kamitisme n'o ye kamitiya ye min bɛ Mali kɔnɔ yan n'a bɛ ka silamɛw dɔgɔya n'a bɛ ka silamɛya taamasiyɛnw dɔgɔya awa ko juma tɛmɛnen min ye awa mɛkalo tile 17 ye a bɛnna o don ma n'i y'a lajɛ min bɛ jɛrɛjɛkulu dɔ o ɲɛmɔgɔ n'o ye Association Islamique Al Urwatul Wuska o ɲɛmɔgɔ n'o ye Abdul Kadir Haidara ale yɛrɛ de ye wele bila maaw ma olu tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ka fara Haut Conseil Islamique n'o ye Mali alisilamɛw ka tɔnba yɔrɔ ale yɛrɛ kun kɔnna ka ladilikan di k'a fɔ min ye jamana faamaw ye k'u ka a lajɛ awa diinɛ wɛrɛ min bɛ yen n'o bɛ ka silamɛya diinɛ buruja bi u ka kumaw fɛ u ka se ka nin ko in dabila limanaw a ko nana kɛ yɛrɛ a tɛ dabila fo alisilamɛw ye fara ɲɔgɔn kan de laɲini o kɛra juma tɛmɛnen Bamako misiriba la yan limanaw ka laseli kɛ k'u ka fɛla fɔ o la n'i y'a lajɛ limanaw silamɛw alisilamɛ denmisɛnninw ka tɔnba n'o ye Alliance de la jeunesse musulmane pour l'unité et la défense et l'islam au Mali AJMDI Mali awa ale y'a jira k'a fɔ ko min ye diinɛ ye ko se kɛra a ma n'o ye alisilamɛ diinɛ ye o conseil islamique fana ale tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ min ye Abubakar Yakubu Dukure ani Mohamed Tena Traoré awa olu tun bɛ yen nɔ ka taa se Sherif Usman Madan Haidara denkɛ n'o ye Ahmed Tidiane Haidara ale fana tun bɛ kɛnɛ kan yen o la limanaw bɛɛ kɔni ye kuma ta kuma dira bɛɛ ma bɛɛ y'i fɛla fɔ limanaw kɛnɛ in kan ye Ustaz Mustafa Haidara alimami ale min yɛrɛ ni awa ale nana awa min ye alimamiw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen la Bamako ale tutigɛbaw tɔgɔ la ale ko nin bɔli min filɛ nin alisilamɛw ka nin bɔli min filɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko tamasiyɛn kan ka ye a la a kan ka dɔn k'a fɔ ko alisilamɛw diminen bɛɛ bi a tamasiyɛn kan ka ye k'a fɔ ko alisilamɛw ko fɛn sera u ma fɛn min n'a m'u ja a tilala k'i kanto k'a fɔ ko minnu bɛ nin baara la
awa u bɛ dɛsɛ dɛ sabu ko firawuna yɛrɛ dɛsɛra awa o dɛsɛra ka diinɛ in ka k'a sago ye wa min ye awa kuranɛ ye n'o ye ala kumakan ye ko awa maa minnu caman bɛ yen n'olu fɛla tɛ kuranɛ ye olu caman dɛsɛra wa min ye ustaz Muhammad Mustafa Haidara a ka kuma kɛra nin ye a ko ni fara ɲɔgɔn kan in u kan k'a dɔn k'a fɔ ko fanga min bɛ alisilamɛw la Mali kɔnɔ yan a fanga ka girin min ye awa imam min ye awa Bamako misiriba awa ani awa famille fondatrice Bamako ale kumana olu tɔgɔ la o kɔfɛ Mohamed Tema Traoré ale ye conseil islamique ale tun b'o tɔgɔ la yen nɔ ale fana kumana ale ko nin bɔli min filɛ nin ye ko nin t'a yira k'a fɔ ko baara banna dɛ ko wulikajɔ tɔw bɛ kɔfɛ fo maa minnu bɛ nin kuma in na n'o ye kemitiw ye k'u k'a dɔn k'a fɔ k'u ye kuma min lase u ye dɔgɔyalima min ta ka lase alisilamɛya ma ko alisilamɛw ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa ko u bɛna nimisa a ko la dɛ o mana bɔ yen Abubakari Yakubu Dukure ale fana nana kɛ ale nana o conseil islamique tɔgɔ la ale fana segira o kuma kelen in de kan ko diɲɛ maa k'a dɔn k'a fɔ bi min ye alisilamɛya ye kuma tɛ se ka fɔ a ma k'a dɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ala ka kumakan ye kumakan barikama ye n'o ye kuranɛ ye ala ka ciba barikama ye ka kumaw fɔ o ma awa ka o diinɛ maaw sigilen to yen ko olu kɔni bɛ saya de fusaya u ye k'u to balo la kɔni o kuma tɛ se ka kɛ bilen min ye awa docteur Mayiga ale yɛrɛ de ye laseli dɔ kɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye déclaration ye o kuma kɔnɔna la a ko diinɛ alisilamɛya diinɛ bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ san ba caman bɔ san ba caman alisilamɛya sɔnna ani diinɛ wɛrɛw ka sigi ɲɔgɔn fɛ u ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ u ma se maa si ma bi in na ko ye kɛn bɛ ka to yen ka o diinɛ dɔw ye ka to yen olu bɛ ka alisilamɛya buruja u bɛ ka kuma caman fɔ kira ma kisi ni nɛɛma b'a ye u bɛ ka kuma caman fɔ alikuranɛ sanuma in ma ala ka kumakan sanuma in awa ko bi in na alisilamɛw ko u ma jɛn ni a ye wa ko u bɛna fara ɲɔgɔn kan wɛrɛ kɛ min tɛ nin si ye k'a fɔ min ye kemitiw ye walima minnu bɛ ka alisilamɛya dɔgɔya awa k'u tɛ jɛn n'a ye wa ko hali diinɛ wɛrɛ minnu b'u nɔfɛ k'u sɔngɔrɔma don nin ko la k'u bɛna o diinɛw fana kɛlɛ cogo la min ye u seko n'u damajira bɛɛ lajɛlen ye walasa n'i ye jateminɛ kɛ jamanaw min ye programme national d'éducation aux valeurs yɔrɔ o ye kalansen ye k'a fɔra k'a fɔ ko kemitiw lakodɔnna o la ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye sigi dɔ kɛ ko hali alisilamɛw yɛrɛ ma ye o ko kɛnɛ kan wa ko kemitiw tɔgɔ yera o la k'u tun b'o kɛnɛ kan ye o la u ye kuma laban ni min ye k'u b'o kumakan k'u b'a fara Haut Conseil islamique ta kan k'a fɔ ko diinɛ fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ yan n'olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka alisilamɛya dɔgɔya walima ka tanga ta ka bɔ alisilamɛya kan awa ko u b'a ɲini hali anw kunnafonidilaw fɛ ko maa si kana sɔn k'u bisimila u ka jabaraninw kan walima télévision walima arajosow kan sabu k'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni futinɛ de ye jamana min mago tɛ futinɛ la bi jamana min mago bɛ basigi la limanaw nin de kɛra kuma fanba ye o dongo jɛrɛba min kɛra Bamako misiriba la awa alisilamɛw fɛ n'an bɔra yen limanaw ale Nouvelle Horizon kelen in ka kuma la ni awa kuranko gɛlɛya fana ale fana kuma bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la yan limanaw ni jateminɛ kɛ bi kuranko gɛlɛya sera hakɛ dɔ la bi kuma yɛrɛ tɛ a kuma ɲɛ bilen ayiwa ko comité syndical min filɛ nin ye AMAP tɔgɔ la Agence Malienne de Presse et de Publicité o ye jamana ka cakɛda dɔ ye min jantolen bɛ jako ni kunnafonidiko la limanaw a fana bɔra a ka comité syndical de ko awa ko kuran kɔni tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la olu ka baarakɛyɔrɔ la bilen o kɛn bɛ sababu ye ka baara yɛrɛ jɔ pewu walasa kuranko in jamana cakɛdaw dɔrɔn tɛ kɛnyɛrɛye wo min ye baarakɛyɔrɔ jamana taw awa misali bɛ ta min kan bi o ye Agence Malienne de Presse et de Publicité n'u k'a ma bakurunba la ko AMAP AMAP bilama bɔra makun kɔnɔ ka kuma awa ko u ye jateminɛ min kɛ o de k'a fɔ u bɛ lahalaya kɔnɔ bi lahala in ka jugu kosɛbɛ comité syndical y'a yira k'a fɔ o de la u ye kunnafonidilaw wele juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 17 k'a yira k'a fɔ ko u bɛ a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'u hakili t'a la k'u hakili jig'a la k'a fɔ ko Agence Malienne de Presse et de Publicité ni jamana ka cakɛda dɔ don ko kuran tɛ yen dɛ kuran tɛ yen wa fana ko u ma da u ma u ka comité syndical secrétaire général yɛrɛ n'o ye Basaru Hayidara ye ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la AMAP bɛ ka baara kɛ lahala dɔ kɔnɔna la bi awa lahala in tɛ baarakɛla ka lahala ye baarakɛla yɛrɛ man k'i sigi fiyewu ka baara kɛ ni lahalaya kɔnɔ a ko kuran tɛ yɔrɔ min na
yɔrɔ min fana bɛ yen ni tiɲɛ yɛrɛ la bi u nimisalen de b'a fɔ k'a fɔ ko u tɛ fɛ de ka taa ka damatɛmɛ kɛ n'o ye baarabila ye sabu a mana se o yɔrɔ la o ye tiɲɛni de ye u tɛ fɛ ka taa baarabila la nka k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ye laseli dɔw k'u ma laseli ninnu limanaw ko jaabi de ma ye a la fo ka na se sisan ma ko groupe électrogène dɔ b'u bolo o yɛrɛ ko ta wulila o la mai kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2024 groupe électrogène saba de tun bɛ yen fila bɛ yen nɔ dɔw fanga ka bon ni ɲɔgɔn ye i b'a sɔrɔ tɔ fila olu tɛ baara la nka tɔ kelen n'o fanga ka bon ale de tun bɛ baara la ko mai kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen o y'i to boli la dɔrɔn ta wulila o la walasa AMAPU secrétaire général n'o ye Basaru Hayidara ani u ka ɲɛma dankan dɔ olu kɔni wulila yɛrɛ ka lettre kɛ k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ AMAPU bɛ yɔrɔ min na a mago bɛ courant de la a tɛ se ka baara foyi kɛ ni courant tɛ u ka ɲini EDMSA fɛ hali n'u b'u bila courant sira wɛrɛ kan n'o ye ligne wɛrɛ ye walasa u bɛ se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na o lettre min cira limanaw jaabi de ma se ka ye o lettre in na a bɛ ɲini ka na waati caman bɔ u ka sɔrɔ ka wuli sa ka sɔrɔ ka taa EDM yɛrɛ yɔrɔ la Basaru Hayidara ani EDM ɲɛma dankan dɔ limanaw ka taa ko in da u tulo kan u taara maa min sɔrɔ yen o EDM yɛrɛ jɔyɔrɔbatigi dɔ ye o ko tiɲɛ don dɛ ko lettre in nana k'u ye lettre in ye ko nka k'olu ma lettre in de kɛ u ma ba don a la olu kɔni y'a filɛ fɛn dɔ ye ten dɔrɔn u nana u y'a bila yen Basaru Hayidara ko nin ko min filɛ nin ye kunnafoni kɛnɛ kan a bɛ ka nin de lakale ta kunnafonidilaw ye ko nin kɔni ye sɛbɛko de ye u k'a lajɛ u k'a ta ba la limanaw bɔra min kalama o sɔgɔmada joona u ye courant d'u ma u ma tɛmɛ l'heure damadɔni kɛ u tilala k'a tigɛ ko baara tɛ se ka kɛ nin lahalaya kɔnɔ groupe électrogène min bɛ yen n'u bɛ baara k'o la i b'a sɔrɔ u tun bɛ taji n'o ye gasoil ye litiri 140 walima 160 u tun b'o de kɛ o kɔnɔna la n'i dun y'a lajɛ limanaw n'i y'o fara ɲɔgɔn kan baarakɛla fɛn fɛn bɛ baara kɛ yen a 100 o 100 maa 70 a bɛɛ lajɛlen contractuel ye yɔrɔ olu ka sara ka tila ka gasoil san k'o kɛ groupe la yɔrɔ ani baarakɛla minnu fana bɛ yen n'olu ye fonctionnaire ye olu fana ka sara limanaw hali n'a sɔrɔ olu dɔw sara bɛ bɔ jamana kɔnɔ nka contractuel fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛɛ ka sara o bɛ bɔ AMAPU yɛrɛ de kɔnɔna la yen n'a fɔra ko ka tila ka wari bɔ o AMAPU kelen in kunna ka tila ka to o don gasoil la limanaw forokoni laban a bɛ sɔn ka to a dogisara la AMAPU baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka lafasalikulu baarakɛlaw ka lafasalikulu ɲɛma Basaru Hayidara a ko nin waati in na jamana ɲɛmɔgɔw k'u teliya joona n'u t'a kalama sabu AMAPU n k'a fɔ u ka gafe min n'o ye lessor ye yɔrɔ lessor ale ka alamisa tɛmɛnen bɔli la a ma se ka bɔ limanaw ko jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ olu kun hakili la k'u bɛna a ɲini k'a dɔn kun jumɛn na jamana ka gafe ba n'o ye lessor ye a ma bɔ nka u ma ɲininkali kɛ u m'a fɔ ko ayiwa lessor ma bɔ kun jumɛn na bi olu kɔni y'a dɔn k'a fɔ sa ko in kɔni a t'u bolo da de la ni maa ka baarakɛyɔrɔ n'a ti maa wɛrɛ bolo da la e yɛrɛ k'a don ba la o de y'a to AMAPU baarakɛlaw k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko in kana se gɛlɛya yɔrɔ dɔ la ka taa se fo baarabila la u k'a lajɛ u k'u hakili t'o la an b'a fɔ AMAPU ye aw dɔrɔn tɛ dɛ nin bɛ bɛɛ de kan kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw a kumana politique ko kuma bi yan min ye politique tɔn min n'an ko a ma ko RPM Rassemblement pour le Mali yɔrɔ nin politique tɔn in kabi u ka ɲɛmɔgɔ fanga dafirila ale yɛrɛ ala ka wele sera a ma ni politique tɔn in ma se ka basigi ma se ka na kɔnɔna la maa min ye fasiri kɛ soir de Bamako kɔnɔ bi a tɔgɔ ye ko Laye Jara a ko min ye congrès min n'o kɛra RPM tɔgɔ la min ye utukalo tile 26 ka taa kuca tile 27 la san 2023 bureau politique national min sɛgɛra o congrès senfɛ ni Bɔkari Tireta ale de y'o ɲɛmaa ye ko bi maa minnu bɛ jɛni o congrès in ye maa minnu ma ye o congrès in kɛnɛ kan olu wulila bi ka kiiribulon sɛgɛrɛ Kokura kɛrɛnkɛrɛnnenya la tribunal de grande instance min filɛ nin ye commune 1 la Bamako yan k'u tilala ka taa damakasi kɛ yen nɔ limanaw damakasi in bɛ mun kan k'u b'a ɲini RPM secrétaire généraux bɛɛ lajɛlen fɛ RPM ayiwa maa o maa bɛ yen ko e ma ye congrès in kɛnɛ kan congrès min kɛra utukalo tile 26 a n'a tile 27 san 2023 tɛmɛnen in na ko laɲini minnu kɛra a kɔnɔ ani RPM tɔnden minnu nana u ye laɲini minnu k'a kɔnɔ bureau min sigira a kɔnɔna la ko u ma bureau in lakodɔn wa laɲini minnu kɛra a kɔnɔ n'o ye recommandation ye k'u ma sɔn recommandation ninnu ma
awa ko laɲini dɔw bɛ yen i n'a fɔ arrêt numéro 276 min taara juin kalo tile fɔlɔ san 2022 ani numéro 252 min taara juin kalo tile 12 san 2023 jamana ko o arrêt minnu taara an ka jamana kiiritigɛ cakɛda minnu bɛ yen n'o ye cour d'appel ni cour suprême ye awa k'o ka don fo ka don ba la de n'o tɛ ko secrétaire général président de cadre min ye bureau comité minnu bɛ yen ni olu bɛ awa marabolo tɔw la i n'a fɔ section RPM Tindarmen, section RPM Kati, section RPM Bankas, section RPM Baraweli, section RPM Banamba, Kuchala, Kati, Buguni, Direi, awa section RPM Angleterre, awa nin bɛɛ lajɛlen ko ka ɲini u fɛ awa ko tribunal grande instance min filɛ nin commune 1 la awa ko bɔ ka retraite na a nɔfɛ jama minnu bɛ yen n'u ye congrès in tɔnɔmi min ka ɲɛsin u yɛrɛ ma awa ko congrès awa a ye laɲini minnu kɛ awa ko RPM sariya minnu bɛ yen n'o ye statut n'a règlement ye i n'a fɔ article 30 article 32 statut 16 17 awa ko nin bɛɛ lajɛlen sɔsɔra congrès in kɔnɔna la o de y'a to RPM mafalenba minnu filɛ nin ye u y'a jira k'a fɔ k'u tɛ danaya da Bɔkari Ture ta kan bi wa ko u bɛ taa ni ko in ye kiiri la n'o ye bɔgɔ jeninen kɛrɛnkɛrɛnnen la Bamako sigida fɔlɔ n'o ye tribunal de grande instance ye ko ka congrès in k'a wuli ka bɔ yen wa Bɔkari Ture ta n'a ka bureau k'u t'u lakodɔn bi o mana bɔ yen limanaw lakanabaliya siratigɛ la Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko Dire ni Tɔnbɔkutu cɛ nin ye sifinaka maa 9 ye minnu bɔnɛna u ni na Bamaciw fɛ jamanaw ninnu tun bɛ ka taa ninnu yɛrɛ tun bɛ fɛ ka don Mali fini de la n'o ye armée ye ko Bamaciw cɛ marifatigiw ko kunun yɛrɛ de nin kɛra limanaw ko n'i y'a lajɛ a kɔni misigi na a tɔɔrɔ bonyana kosɛbɛ ko Tɔnbɔkutu n'o ye Dire bɛ Tɔnbɔkutu mara de la kunungo kari yɛrɛ de a kɛra mai kalo tile 19 san 2024 na min ye maa 19 ye k'u bɔra Dire mara la o tun bɛ ka taa Tɔnbɔkutu de u taatɔ u tun bɛ ka taa farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ yanni finitigiya baara yɔrɔ n'i bɛ don a la taabolo dɔ bɛ yen o ye épreuve sportive ye i b'o de kɛ fɔlɔ i b'olu latɛmɛ ka sɔrɔ ka se yɔrɔ wɛrɛw ma u taatɔ u bɔ tɛ Dire ka taa Tɔnbɔkutu Bamaciw de ye ninnu kunbɛn limanaw u maa 9 bɛɛ lajɛlen u m'u si to nin na u y'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na limanaw ko a kɛra dugu min na u k'a ma ko Gonji maa minnu ye kunnafoni in di ko a kɔni kɛra sababu ye maa 9 in a bɛɛ lajɛlen bɔnɛna a ni na nin cogoya de la ko u furew u kɔni taara ka taa Dire dɔgɔtɔrɔso la Mali finitigiw kɔni nana u ta nin cogoya la ka taa ni u ye walasa hakililajigin na limanaw nin yɔrɔ kofɔli kelen Dire ni Tɔnbɔkutu ni ɲɔgɔn cɛ ko hakililajiginna ni ɲɔgɔnna waleya dɔ fana kɛra yen nɔ ko nka Mali finitigiw sera ka o kunbɛn ko hali kɔsa in na ba min filɛ n'a bɛ taa Dire yɔrɔ i b'a sɔrɔ min bɛ maaw ta n'o ye Baki ye ale de bɛ donibaw ta ka ba tigɛ ka taa n'a ye ko Bamaci kelen ninnu tilala ka Baki kunbɛn nka ala ni brigade min filɛ n'o ye gendarmerie maaw ye olu kɔni wulila k'u jɔ a ko la ka se ka o fana kunbɛn o b'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen Dire ba kɔfɛla fanfɛlaw fo ka taa se Tɔnbɔkutu fanfɛlaw ma ko Bamaciya wale halisa n'a sɔrɔla Mali finitigiw ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ bi nka Bamaciw fana u b'u se la nin yɔrɔ in na dɛ jamanaw nin de ye kunnafoni ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ yan'an ka bɔ a kɔnɔ yɔrɔ kangari kun dara maa minnu bɛ yen n'olu ko olu tɛ furanjɛla fanga in lakodɔn n'u bɛ jamana kɔ kan bi ko ninnu kɔni ma salaya fiyewu k'u ka baara in bila yalima u bɛ ɲininkali de kɛlen bɛ n'a sɔrɔla cɛ min n'a tɔgɔ ye ko Adama Ture n'ale de bɛ nin ko in bɛ ɲɛmaya la ale de ye a kɛn bɛ ka a bɛ yɛrɛ jabɔ de la walima ale de yɛrɛ de bɛ fɛ ka kɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye jamanaw waati kelen min ni procureur min filɛ nin ye pôle national de cybercriminalité de lutte contre la cybercriminalité ale de ye kangari da ninnu ye ko minnu bɛ yen n'u bɛ ka wulikajɔ kɛ jamana kɔ kan ko fo furanjɛla fanga yɛrɛ ka bɔ yen yɔrɔ u yɛrɛ a na kɛ u y'u ka baara yɛrɛ u y'a nu dɔn ka ban Adama Ture in ale de ye ko in yɛrɛ kolokoloba ye
a jala k'a fɔ ko kunnafoni sɔrɔla maa wɛrɛw fɛ k'a fɔ maa wɛrɛ tɔgɔ fɔlen b'a ko la n'o ye Mohamed Ag Ahmedou ye. Mohamed Ag Ahmedou ale ko ana kɛ u y'ale sugandi k'ale kɛ gouvernement in a secrétaire général ye, fangabulon dɔ sigira ale kɛra o secrétaire général ye. Maa min ye assemblée ɲɛmaa yɛrɛ ye o ye Adama Touré ye. Limanaw ko ninnu y'u ka ayiwa sigi kɛ mai kalo tile 18 tɛmɛnen jamana kɔ kan. U ko olu kɔni k'olu y'u ka assemblée sigi wa y'u ka gouvernement yɛrɛ sigi. Mohamed Ag Ahmedou ale ye gouvernement in secrétaire général ye min ye assemblée in a ɲɛmaa o ye Adama Touré ye. Adama Touré yɛrɛ ye jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye n'u kama ko parti Bɛnbaw tiɲɛ tabaw n'o ye parti Bɛnbaw tiɲɛ tabaw o ɲɛmɔgɔ de y'a ye. Ko olu kɔni bilama olu tɛ furanjɛla fanga in lakodɔn, olu b'u to jamana kɔ kan k'u ka fanga fana sigi. U y'a jira k'a fɔ u y'u ka ɲɔgɔnye in kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla de la n'o ye en ligne, o ye k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Ko maa minnu yera ko kɛnɛ kan u ma sɔn ka tɔgɔ fɔ walasa u somɔgɔw olu ka to lakana kɔnɔna la. Ko Fasiri kɔni ye kuma laban ni min ye ko ninnu kɔni a bɛ n'a fɔ sisan kɔni ayiwa u ye kilo sɔrɔ, u ye u jamana sisan ka nin ko in bila sen kan. Fasiri de ka kuma don dɛ, ko olu bɛ nin ko in kɛ waati min na malidenw jumɛn de tugura u nɔfɛ k'a fɔ an b'aw nɔfɛ, aw bɛna bila jɔn de ɲɛ. Ko u bɛna olu bɛ se k'u to jamana kɔ kan cogo di k'a fɔ k'olu bɛ jamana dɔ mara minnu b'a la n'o ye tɔnw ye politiki tɔnw, o tɔn ninnu yalima ani faraɲɔgɔnkan tɔn ninnu u bɔra min, yalima olu bɔra yɔrɔ jumɛn ka na nin baara ninnu kɛ. Politiki tɔn ninnu u bɛ ka kuma ni jɔn de tɔgɔ ye ka se ka nin baara in kɛ. Ka kuma laban ni min ye Adama Touré yalima ale yɛrɛ min n'ale ye nin ko in kolokoloba ye k'a fɔ ko furanjɛla fanga k'u y'a dɔ sigi sen kan jamana kɔ kan, aw bɛ se k'aw to jamana kɔ kan cogo di? E bɛ jamana dɔ mara e b'o jamana kɔ kan, o bɛ se ka kɛ cogo di? Don nataw de bɛ se ka nin ɲɛfɔ an ye ninnu ka hamina yɛrɛ ye min ye. Kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ bi, aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko les républicains a kumana. Limanaw républicain y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ɲɛmɔgɔw halisa u ma jɛ Mali kɔ, u ma jɛ Niger kɔ, u ma jɛ Burkina Faso kɔ. Limanaw kun jumɛn na républicain ko CEDEAO kotigi n'o ye Bola Tinubu ale ni Senegal jamana ɲɛmɔgɔ kura n'o ye Basiru Diomaye Faye k'u ye ɲɔgɔn ye. O de senfɛ Bola Ahmed Tinubu n'ale ye Nigeria jamana kuntigi don wa min ye CEDEAO yɛrɛ ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen b'ale bolo bi. A ko k'a b'a ɲini Basiru Diomaye Faye fɛ n'o ye Senegal jamana kuntigi kura in ye ko a b'a ci k'a ɲini a fɛ, a k'a ɲini Mali fɛ, a k'a ɲini Niger fɛ, a k'a ɲini Burkina Faso fɛ ko u jɔyɔrɔ bɛ CEDEAO kɔnɔ u ka segin so. U ka segin so, u bɔra so u ka segin so. Nin ye Bola Tinubu ka kuma ye. Ni ɲɔgɔnye in kɛra alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 16 san 2024 na Nigeria faama n'o ye CEDEAO yɛrɛ kotigi ye n'a faama ɲɔgɔn Senegal jamana kuntigi Basiru Diomaye Faye ko ana kɛ u ye ɲɔgɔn wele yɛrɛ dɔ de kɛnɛ kan walasa Nigeria yɛrɛ ni Senegal bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na. O de senfɛ limanaw min ye Bola Ahmed Tinubu Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ in ale ka sɔrɔ ka nin kuma fɔ ko a nafa bɛ u bɛɛ lajɛlen de ka bi. Yɔrɔ Senegal ni Nigeria ko k'u bɛ fɛ k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan min ye bɛɛ y'a ye farafinna tilebinyanfan jamanaw kɔnɔ démocratie de ko don ka o lafasa. Limanaw o de k'u ka hakilila falen-falenw senfɛ Basiru Diomaye Faye ni Bola Ahmed Tinubu ka hakilila falenw de kɔnɔ min ye Bola Ahmed Tinubu ye a ko a b'a ɲini Basiru Diomaye Faye fɛ n'a bɛ se bi ale kɔni b'a ɲini a fɛ sabu Senegal yɔrɔ u ka jate la Senegal ni Mali ninnu ka surun sabu olu fana hakilila min b'u la o ye farafinna ka segin a yɛrɛ ma. Na kɛ kuma min bɛ se ka b'u da u bɛ se ka Mali ni Burkina ni Niger lasegin CEDEAO kɔnɔ. Kuma de o ci de donna min ye Basiru Diomaye Faye da a k'o lase nin jamana saba in ma minnu bɛ Alliance des États du Sahel ale kɔnɔna la. Limanaw ko o waati kelen Alliance des États du Sahel yɛrɛ n'o ye AES ye olu fana bɛ labɛn na ka taabolo kuraw ta sabu an ka minisiri min n'o ye Abdoulaye Diop ye olu tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛna o dongo minisiri minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka mara cɛman bolo kunna Burkina ta
awa n'i y'a lajɛ olu tun bɛ labɛnw na walasa jamanakuntigiw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ don nataw la cogo min na alliance des états du Sahel a jamanakuntigiw AES jamanakuntigiw de ko don ko don nataw la u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kuma awa jamana saba in yɛrɛ bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye n'o ye confédération ye ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n'i y'a lajɛ juma tɛmɛnen mai kalo tile 17 baaraw olu sera ka kɛ n'i y'a lajɛ min ye Burkina ale délégation ɲɛma karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ayiwa ale bɛ Burkina ministre min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna min ye Abdoulaye Diop o ye Mali ka ministre ye ka taa se Niger ale ka ministre min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw ye kuɲɛ kunna Bakary Yahou Sangare ni ministre saba in u bɛɛ lajɛlen ka hakilaw bɛ boli ɲɔgɔn fɛ de sabu u y'a yira k'a fɔ ko confédération min filɛ nin Abdoulaye Diop yɛrɛ y'i kanto k'a fɔ ko confédération in ko bi ta kɔni kɔfɛ ko confédération ko kuma kɔni nin y'a sigilen yɛrɛ ye sabu jamanakuntigiw u ye sɛbɛn fɛn fɛn kɛ k'a bila sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnna k'a bila jamanakuntigiw ɲɛ olu de ka ɲɔgɔn ye bɛna kɛ ka ko in don ba la min ye Mali Niger ani Burkina Faso jamanaw olu bɛna baara ɲɔgɔnya yɛrɛ daminɛ yɔrɔ alliance des états du Sahel yɛrɛ a bangena septembre kalo tile 16 san 2023 Bamako yan Burkina Faso Mali ani Niger o ye ni jɛkulu in sigi k'u bolonɔ bila sɛbɛn na u k'a ma ko charte de l'Iptako Gourma jamanaw nin ye sɛbɛn min n'o b'a yira k'a fɔ l'Iptako Gourma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a dabolo bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ jamana ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la a kun ye mun ye u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa min ye jugu kun kelen n'o ye terroriste ye ka se ka olu kɛlɛ Majasa Kaba Jakite de fasɛn fila bɛ kɛ an y'a bɔ républicain kɔnɔ bi aw bonya b'a la limanaw n'an bɔra ye fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko challenger le challenger a kumana a y'a jira k'a fɔ limanaw an ka jamana kɔnɔ halisa min ye kɛwale jugu ye olu de bɛ senna i b'a sɔrɔ foroba baarakɛla sara fila a b'o de ta ɲininkali kɛlen bɛ ko n'a sɔrɔla ko yɛrɛ bɛ senna halisa fonctionnaire minnu bɛ yen ni sara fila talaw don civil b'a la finitigi b'a la jamanaw an ka jamana kɔnɔ yan a ka ca dɛ ko halisa a ma se ka dabila dɛ a kuma yɛrɛ bɛ maaw da bi kosɛbɛ n'i y'a lajɛ ko a sarako hali n'a sɔrɔla bi min ye furanjɛla fanga ye ale kɔni bɛ ka i sen don a ko la k'a kɛlɛ ko nka hakilila jigin na ala ma hinɛna IBK ale tile la yɔrɔ premier ministre min bɛ yen n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ale yɛrɛ jalakila nin ko la kosɛbɛ waati min na ko a fɔra k'a bɛ sara fila ta la k'a bɛ ministeriya la o y'a sɔrɔ k'a bɛ jamana cakɛda dɔ a b'o ɲɛmɔgɔya la limanaw o mana bɔ yen min ye Amadu Aya Sanogo yɔrɔ sigafɔ dɔ kɛra yan o kɔfɛ Amadu Aya Sanogo kun ye jala min kun b'a bolo o ye capitaine Jala ye ko a bɔr'o la ka bila ka taa fo généraliya la ko nin bɛ sanga mun ma bi dialogue intermalien min kɛra kɔsa in na n'a kun cɛra yɔrɔ jamanadenw olu ko ka colonel 5 ninnu ko k'u jala dɔ fara u ka jalaw kan ko k'u kɛ généraliw ye n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ Amadu Aya Sanogo ale t'i to capitaine la ka kɛ général ye nka a ka généraliya in a ma k'a bolo fɛn basigilen sabu a ma lafiya a kɔnɔna la sabu Ibrahim Bokar Keita ka waati Amadu Aya Sanogo y'a fanba bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ kasolasigi la jamanadenw caman de ɲininkara n'a sɔrɔla n'i taara gɛrɛnw na sigikafɔyɔrɔw la jamana Bamako yan salonw kɔnɔna la maa caman de bɛ ka nin fana kuma fɔ k'a fɔ colonel ninnu minnu bɛ fanga la bi ko u ka jala ka dɔ fara a kan dɔw ko k'a ka ɲi dɔw fana ko k'a ma ɲi dɛ nka limanaw ni tasumabilen ye maa min fa ni bafilabiletigi ye i bɛ siran min ye colonel ninnu ye k'u kan k'u miiri nin yɔrɔ in na sabu min tɛmɛna o kan ka u sɔn hakili la kosɛbɛ an b'a kuncɛ ni min ye les échos limanaw écho y'a jira k'a fɔ ko nin ye cɛ dɔ ye ayiwa kalabankɔrɔ cɛ in kɔni y'a muso furu sa jamanaw ka sababu kɛ mun ye ko muso in ko suma duman t'a nɔfɛ yɔrɔ nin sababu bɔra mun na muso ninnu i b'a sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ u mana fɛn fɛn ye ko k'o san ni muso in ta ma kɛ fɛn wɛrɛ ye ko SD a cɛ o tɔgɔ ye ko AC AC y'a muso SD furu sa ka sababu kɛ ko suma duman t'a nɔfɛ sabu ko a taar'i to bɔlɔlɔw de sanfɛ ka taa fɛn dɔw san jamanaw o k'a yɛrɛ la walasa ale n'a cɛ u ka furu bɛ se ka diya cogo min na nka jamanaw ko in nana wolo mun na a nana kɛ sumagoya yɛrɛ ye musolaka in nɔfɛ fo cɛ yɛrɛ ale ma foyi faamuya
ale yɛrɛ ye muso dɛmɛ ka furakɛliw kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ nka a nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la suma in tɛ ka tigɛ a kɔni ye wele bila somɔgɔw ma k'a fɔ a ɲɛna ayiwa aw denmuso walima aw balimamuso bɛ ne fɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la ne n'a ka furu a tɛ se ka ɲɛ o tuma n'a bila jamana ko bɔlɔlɔ kana fɛn san a kɔlɔlɔ de filɛ nin muso in kan bi muso in kɔni bɛ k'a yɛrɛ ɲini bi a ye min yɛrɛ ye fura feere a ma k'a ko k'a b'o ɲini o ye numéro min d'a ma o numéro yɛrɛ ko o y'a bloqué o tɛ sɔrɔ bilen ayiwa an b'a bila yan jamanaw an ye ne sɔrɔ Eco kɔnɔ ni Ala sɔnna sini ye don dɔ fana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafew mana bɔ an na ye kɛnɛ kan k'o lakali aw ye yanni o cɛ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.